La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. Yirimajo Atetebugu 759 logements minye école franco-arabe Khalifa Kassoge sangelen baaraw daminɛnen kɔfɛ denbaw y'u ka nisɔndiya yira ɲilansa min ye jardin d'enfant ye ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye 7e année na o tɔgɔsɛbɛn saraw ye 1000 ye kalo sara kɔni o ye 1000 ani 500 ye école franco-arabe Khalifa Kassoge ale dayɛlɛ kun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa école karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na école franco-arabe Khalifa Kassoge u kɛlen don ka panneau solaire sigi ka jibondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye Yirimajɔ Atetebugu 759 logement olu ka sugunin fitininin kɛrɛfɛla la ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛn école franco-arabe Khalifa Kassoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa i den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93 école franco-arabe Khalifa Kassoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nansarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye a y'aw boli joona sabula plasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka ko to mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service
jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ dugutaa tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. Ex-scolaire Mamadou Kamara niso kologiriya bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabalen no a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fɔnamatali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la. N'aw y'a ka denmisɛn 3 tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki jardin kalo sara ye 2000 primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01. A ye wuli joona ka suw ma baw waati sera ka ban. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi wulada in na an bɛ Wagadugukaw fɛ yen Burkina Faso ale faaba la o hukumu kɔnɔna na sa min ye kunnafonidilaw ye olu mana ɲɔgɔn sɔrɔ ka ban o baro o ti bɔ foyi fɛ. Wulada in na an ka baabu an bɛna da don n'o ye kunnafonidila minnu bɛ yan sa olu kɔni ka kumaw ye tali kɛ diɲɛ yɛrɛ taacogo la. An ka jamanaw olu bɛ cogo di bi kuma tɛ kibaruyaw bɛ sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ. Ni lajɛ sugu la a b'a to min ye jamana wɛrɛw kibaruya a b'olu sɔrɔ aw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ kibaruyaw a b'olu fana dɔw sɔrɔ k'a sɔrɔ kibaruya yɛrɛ sɔrɔ cogo an'u sɛnsɛn cogo an'u lafaamuya cogo min ye baabu kɔni ye baro kɛnɛw kan dumunikɛyɔrɔw la kosɛbɛ kuma minnu bɛ journalistw da yan o ye Nations Unies ka lajɛ ye Nations Unies yɛrɛ fanga bɛ cogo di bi mun ni mun se bɛ a ye mun ni mun se tɛ a ye mun y'a fanga ban kuma ninnu ye tali kɛ o la kosɛbɛ ka sababu kɛ diɲɛ magobatigiw olu ka baaraw taabolo n'olu ka laɲiniw sabatili ko Nations Unies ka yɛrɛ ɲini o ko hukumu kɔnɔna na. Farafinna fanfɛ bolo fɛ bi AES ale kɔni kuma ka ca kosɛbɛ min ye jamanakuntigi 3 ye olu tɔgɔ fana bɛ mɔgɔw da yan kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ta sabula n'i ye kunnafonidila dɔw lamɛn u ko n'o y'a sɔrɔ Burkina ni Niger kɔni jamanakuntigi kelen de bɛ yen ko Mali ta ko jamanakuntigi 5 de bɛ Mali kunna. Maakɔrɔ minnu bɛ an na olu ko a tɛ se ka fɔ tuguni ko jamanakuntigi 5 bɛ Mali kunna ko sabula sɔrɔdasi minnu yɛrɛ bɛ fanga la Mali la k'u yɛrɛ sɔnna k'a simi kɛ général d'armée ye o bɛ dɔ bɔ kumaw kow kɛcogo la maa ma fɔlenw fana y'a yira sira k'a fɔ fana ko jamana kɔni kɛra cogo cogo maa kelen tɛ se k'a mara jɛw de bɛ kɛ jɛkulu de bɛ fara ɲɔgɔn kan mais min ye AES jamanaw ye maa caman ka fɔ la u fanga y'u ka jamanadenw ye u fanga ye danaya ye ani fana u ka kiiri ni dunkojuguya yuruguyurugu kɛlɛli kɛcogo o ni politigimɔgɔw ta ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ nka a la yɔrɔ fana na maa kɔlɔsilikɛla dɔw ko fana k'u hakili to magistraw fana ni juges la sabula ni fanga dɔw bɛ olu fana bolo o fana bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye jamanadenw kan sabula a bɛ fɔ ko jamanakuntigiw kɛlen don k'u to yen maa minnu don o fana kan ka lakɔlɔsi fɛɛrɛw kan ka ɲini yaasa u fana ka kiimɛliw n'u ka ko bɛ se ka lakɔlɔsi cogo di ni AES bɛ ka tanu yan kosɛbɛ AES bɛ ka fo kosɛbɛ a ɲini no AES ɲɛmaaw fana fɛ fana o fana ka jija yaasa fɛɛrɛ minnu sigilen don u bolo olu ka se ka minɛ sen na a ka nɔbɔ don nataw la
kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali yɛrɛ foli bɛ kɛ sɔrɔdasiw ye cogo min na sabula a fɔra ko maa 5 jɛ don nka min ye sɔrɔdasi ninnu fɛn fɛn bɛ fanga la bi k'u ye danfaraba min don o ye k'u musow senbɔ kow la a caman bɛ yen o musow dɔnnen tɛ yɛrɛ wa min ye u bɛɛ la jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko Cani ale kɔni kɛlen don maa ye maa min ni ale dara wuli ka bon kosɛbɛ sabula kan ka dɔgɔ an fanfɛ jamana na Cani tɛ kan min fɔ ka kɛ ni Niger journaliste minnu bɛ yan olu ka kuma fɔ cogo ye kan caman de bɛ yen min ye Niger jamanakuntigi ale b'o mɛn Ibrahim ta n'o ye Ibrahim Ibe ale kɔni ta ye ale sunnayɛnni don denmisɛnnin don fiɲɛ bɛ a nun na ale bɛ girin nka min ye Asimi ye ale bɛ jateminɛw kɛ ka ko kɛ fo ka t'i yɛrɛ bin i ka janw kɔnɔna na ka sɔrɔ k'i minɛ o ye kɔlɔsiliw ye minnu kɛlen don an fanfɛ jamana maaw fɛ diɲɛ seleke naani sira fɛ sa a yira k'a fɔ ko Ukraine ni Union européenne kɔni mɔgɔw olu bɛ kɛlɛ fu la sabula kɛlɛ min don kunnafonidila caman y'a yira k'a fɔ u tɛ s'a kɛlɛ kɔrɔ musaka minnu b'u bolo u tɛna s'a kɔrɔ wa min ye Union européenne ye ale kɔ bɛ ka bɔ fiɲɛ na ka kɛ ni wolomasiri tabaw ka ko ye sabula ale ka sɛgɛn bɛɛ lajɛlen ale dun sɛmɛnen don kɛrɛnkɛrɛnnen la États-Unis de la bi dun États-Unis fana y'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i jija i yɛrɛ ye États-Unis fana nalen don diɲɛ yɛrɛ ka ta ka cogo min na bi o ye sɔrɔ bɛ mun na minnu cɛ sirilen ka se ka olu dɛmɛ an ka kunnafonidila minnu bɛ n'olu si ka kɔrɔ n'anw ta ye kosɛbɛ olu ko diɲɛ bɛ ka taa sira min fɛ a bɛna to jamana minnu bɛna se k'u jija k'u cɛ siri Côte d'Ivoire kalata ko kunnafonidilaw y'a yira k'a fɔ ko siganaba bɛ a la kosɛbɛ jɔrɔna kan ka k'a la a kan ka lakɔlɔsi ko sabula a bɛ se ka na ni degun ye farafinna an fanfɛ bolo jamanaw ma ni kalata in ma lakɔlɔsi kosɛbɛ ni mɔgɔw y'a b'u bolokɔrɔ k'a kɛ komi n'a sɔrɔ kalata tɔ don k'a n'o to kelen Irisi ka fanga sɔrɔli bi cɛ an ka jamanaw kɔnɔna na n'o ye farafinna an fanfɛ bolo ye o kuma fana fɔra o nana cogo min o baaraw kɛra cogo min ani Irisi yɛrɛ bɛ ka mun kɛ n'o ye danfara kɛ maa minnu ye an ka jamanaw mara ni ɲɔgɔn cɛ ko b'a to Irisi a bɛ se ka san sɔrɔ nka a fana kan ka hakili to a yɛrɛ la sabula foyi tɛ kɛ fu an ka jamanaw k'o dɔn an ka jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ ko tubabu si tɛna na an fɛ yan fu la min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ lakɔlɔsili kɛ kosɛbɛ jamanakuntigiw ka baarakɛyɔrɔ la olu journaliste minnu bɛ yan u caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko jamana ninnu ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ko caman na sabula u ka sɔrɔw bɛ don ɲɔgɔn kɔnɔ fɛn caman na hali n'o y'a sɔrɔ jamanadenw t'o kalama a bɛ komi terroriste kɛlɛ fana bɛ cogo min dɔw bɛ bila dɔw bɛ minɛ o kuma tɛ se ka fɔ jamanadenw ye ko caman bɛ kɛ min ye jɛkulu marafatigiw ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka da kɛnɛ kan sabula mara yɛrɛ kɛcogo ye o ye nka an ye min faamu o ye k'a fɔ ko misaliya ɲuman k'o di siniɲɛsigi denmisɛnninw ma farafinna an fanfɛ jamana fɛ o ye kunnafonidila caman ni kan ko ye o de la su in na bɛɛ lajɛlen bɛna na i sigi Ibrahim Traoré n'o ye Ibe ye ale ni kunnafonidila dɔw ye masala kɛ o masala kan ka bɔ Burukina télévision soba la su in na ni Ala sɔnna ma maa caman bɛna na sigi k'o lajɛ o kɔrɔ su in na barokɛyɔrɔ kɔni an tɛna se ka baroba kɛ an ka sigiyɔrɔw la an b'a yira la fana k'a fɔ ko dɔgɔkun nata in na fana Mali kɔnɔna na min ye sariyasow ye baara caman bɛna na kɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Musa Mara ale ka kiiri o ye sini ye n'o ye septembre kalo tile 19 ye o bɛ kɛ cybercriminalité la maa min bɛ k'ale ka journal don o ye maître Muntaka Tali ye octobre kalo tile fɔlɔ fana a yira k'a fɔ sa min ye kiiri min kɛra o don o commune 6 la o jaabi fana kan ka bɔ min ye octobre kalo tile fɔlɔ ye a yira sa k'a fɔ parti politique kɔni tun ye kiiri min ɲini n'o y'u ka cidiko ye o jaabi o bɛ bɔ n'o ye araba nata in ye octobre kalo tile fɔlɔ n'o yɛrɛ bɛ bɛn kalanta don ma octobre kalo tile fila fana kiiri bɛ dayɛlɛ cybercriminalité la ka ɲɛsin Mamadi Bitɔn Kulibali ma ale ni Mulayi Keyita olu minnu nɔ minɛlen don bi u welelen don bɔgɔ jɛnɛ ka parti politique ɲɛmaa 12 n'a kunkan fɛn fɛn minnu y'a yira sa k'a fɔ k'u ye waleya kɛ waleya min tɛ bɛn kiiri in kɔni bɛ daminɛ octobre kalo tile 2 ni Ala sɔnna a ma wa min ye kiiri ninnu bɛɛ lajɛlen na maa kelen min kɔni b'a sɔnna dunun bɛɛ la o ye maître Muntaka Tali ye ale de fana ye bataki in ci an ma yaasa an bɛ se k'a da maaw olu tulo kan cogo min na fala ye wolomasiri tabaw ka ko na sira fɛ sa an ka wolomasiri tabaw wulikajɔ ni cɛsiri u b'o la jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ nin kalo in tile 27 ka taa jɛ a tile 28 na n'o ye bi ye u ye wulikajɔ dɔ kɛ Kidali ale worodugu yan fanfɛla la wulikajɔ in senfɛ sa min ye pick-up dɔ ye o kun dugulen don kosɛbɛ cɛncɛnw ale ni yirisurunw ni ɲɔgɔn cɛ nka min ye armée a sera ka yɔrɔ mobili in yɔrɔ dɔn ka mugujugu kɔni k'o ci a la a yira k'a fɔ sa ko mobili 2 in bɛɛ lajɛlen kɔni u jenini a b'a yira sa k'a fɔ ko taji o de tun bɛ u kɔnɔ nka min ye armée ye ale ka wulikajɔ bɛ sen na wa dugujukɔrɔmugu fana bɛ se ka ye o kɔnɔ min ye 2nan ye n'o ye mobili min fana kun dogolen don n'o ye pick-up 3nan ye sa u y'o fana ye k'o sɔrɔ yɔrɔ la yɔrɔ min na n'o fana kun dogolen don kosɛbɛ nka min ye an ka wolomasiri tabaw o y'a yira sa k'a fɔ ko minɛnw de tun b'o kɔnɔ o kɔni ko bɛɛ lajɛlen sera ka kɛ sigi sen kan
armée ko sa ale ka baara min bɛ senna an ka jamana kɔnɔna na bi n'o ye wulikajɔ ni cɛsiri bɛn ni kɛnɛya nali ani siga min ye bamancɔlen ka wale kaba k'olu kɔni bɔ baara la k'a bɛna to o la jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ halisa ni jugawale ni bamancɔwale kɛlɛli la susankaw fɛ yen armée ale wulikajɔ kɛ ale ni faya kɔnɔna na bamancɔwale ni jugawale kaba kɔni kɛlen don k'u dogo yɔrɔ minnu bila yen ani ka marifa minnu bila yen ani panneau solaire ka taa se guwaw ma armée ale ka pankuru kɔni wulila k'olu bɛɛ lajɛlen gosi ka t'olu bɛɛ lajɛlen kari ka bɔ yen pewu k'a bɛɛ ɲɔɲɔ ani bamanansijugu minnu tun b'a kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na min ye wolomasiri tabaw ka baara ye sa maa 10 ani kɔ ɲɔgɔn na bamanciwale ni jugawale kɛbaw fɛ sa olu kɔni dagayɔrɔ kɔni o bɛɛ lajɛlen filenkolocira k'o dakolonci susan ale kɔnɔna na n'o ye kungo kolonba ye ale ni min ye faya o kɔnɔna na segu sira la wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sa marafatigiw olu b'a la dugu ma cogo min ye wolomasiri tabaw yɛrɛ ye olu fana bɛ a la pankuru olu kɔnɔna na yaasa kulukoro mara joyila mara ka taa se fo dugu ninnu kɔnɔna n'u wocɛw ma armée ale ka baara bɛna to bɛɛ lajɛlen kɔnɔna yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛ diripa ale ka bɔlɔlɔ sira fɛ ka kɛ ni wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw u ye an ka jamanaw olu kɔnɔna na yaasa ka se ka sɛbɛn di sa an ka dugutalaw ma Mali ale ministiri min bɛ yen ni ale bɛ an ka jamana kɔnɔna baaraw la a y'a yira sa ko an ka passeport biométrique bɛ dilan maa minnu fɛ ko o bɛna falen o falenni hukumu kɔnɔna na sa min ye passeport biométrique kɔni dilanni bɛna jɔ ni octobre kalo nata ye ale tile 11 a n'a tile 16 o la sa ɲininen don maaw fɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan min ye passeport diplomatique passeport kɔni ye n'o ye passeport biométrique ye ale dilanni baaraw bɛna jɔ k'a sababuya kɛ a bɛ dilanni minnu kɛ o dilanniw olu yɔrɔ minnu bɛ yen bi ani jamana minnu bɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ ani cɛ jɛkulu min bɛ k'o kɛ o jɛkulu falentɔ don jɛkulu kura min natɔ don yaasa ka se ka kow latɛmɛ o ka bolo kan baara bɛ jɔ octobre kalo tile 11 a n'a tile 16 o kɔfɛ sa min ye baara kɔni bɛna daminɛ kudayi bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na a kɛkun ye maliyɛn minnu bɛ kɔ kan maliyɛn minnu bɛ yan minnu bɛ passeport ɲini kɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko passeport dilanni baara bɛna ɲɔ tosori nin wagati ninnu olu kɔnɔna ka bɔ minisiri Dawudu ale yɔrɔ premier ministre ale ka laseli kɔfɛ sa New York kaw fɛ yen maliden minnu bɛ yen an'olu ye ɲɔgɔn ye nin kalo in tile 27 kunun ko baabu ye tali kɛ min na sa fɛɛrɛ minnu bɛ u bolo degun minnu b'u la i n'a fɔ carte d'identité ko passeport ko ka taa se siyɔrɔ ko ni sigiko ma taa ni ka segin ko ani ko jaabi sɔrɔli o bɛɛ lajɛlen da donna o la min ye furancɛla fanga premier ministre a ye ɲɛfɔli kɛ u ye k'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛna sɔrɔ o la min ye New York yɛrɛ kɔnɔ a yira k'a fɔ sa ko maliden 10,000 o de kɔni bɛ yen olu bɛ baara kɛ yen bɛɛ lajɛlen kɔni ye kuma ta o kɔfɛ sa min ye IS yɛrɛ jamanakuntigi premier ministre ye u ni IS jamanaden minnu bɛ New York kaw fɛ yen olu de ye ɲɔgɔn ye senfɛ sa premier ministre 3 bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen Mali Burkina Niger min ye Burkina premier ministre Jean Emmanuel Ouédraogo ale kɔni ye welemada bila ka ɲɛsin bɛɛ ma bɛɛ ka se ka IS dɛmɛ bɛɛ k'i cɛ siri jamana minnu bɛ se ka yiriwa cogo u bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na baara minnu bɛ u kɔnɔna na olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na maaw ye o kuma kɔni ɲini kuma fana kɔnɔna na fana a yira k'a fɔ ko degun minnu bɛ yen gɛlɛya minnu bɛ yen ale ni fadenya minnu bɛ yen bi na ka ɲɛsin IS ma maa hakilima caman olu ye u ka kunnafoniw di Burkina premier ministre kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko foyi tɛ yɛrɛ di bɔ faso kanu o ɲɔgɔn tɛ Ablaye Mayiga ni ale yɛrɛ ye premier ministre kun ka ɲɛmaa ye nin ko in kɛnɛ kan ye ale fana y'a ɲini jamanadenw fɛ sa n'o ye IS jamanadenw u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma fɛn o fɛn bɛ yen bɛn de bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen kunbɛn wa a y'a ɲini u fɛ fana u k'u cɛsiri k'u jija u bɛ jamana min kɔnɔ u k'a sariyaw bato wa min ye kunnafoni jugu ye ka ɲɛsin IS ma u k'u jija u fana kɛlɛli la yaasa basigi ni lafiya min n'o ɲininen don u bɛ se ka na cogo min Ablaye y'i sinsin min kan o y'u k'u jantu yɛrɛ la u ka kɔlɔsili kɛ kuma tɛ bi bi in na an bɛ diɲɛ taabolo min na bɛɛ lajɛlen wulilen don k'i jɔ k'i ka jamana dɛmɛ a ka kuma na fana a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye waleya o waleya bɛ yen bi n'o o bɛ tungarankew kɔni ta an ye n'o b'u sinsin k'u jɔyɔrɔ bonya fasoko la Mali ani cɛncɛnfuga ka jamanaw bɛna baara kɛ n'o ye Niger premier ministre n'o ye Ali Mahamane Lamine Zahel ye ale fana ye kuma ta ka taa o sira kelen fɛ ka tila ka ɲɛfɔli kɛ u ye maliden minnu yɛrɛ bɛ ani IS jɛkulu minnu maa minnu bɛ yen olu fana bɛɛ lajɛlen ye kuma ta ka premier ministre ka se ka dɔ fɔ u ɲɛna u ka baaraw olu kɛcogo la ani degun minnu b'u kan nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra sa diɲɛ seleke naani ale ka jɛrɛ min bɛ yen n'o y'a 80nan ye jamanakuntigi ninnu u y'u wasa don maa min na sa u ka premier ministre ye olu de kɔni taara kɛnɛ kan a bɛɛ lajɛlen kuma ta kelen kelen jamana 3 in bɛɛ lajɛlen tɔgɔra k'u ka dantigɛliw kɛ kɔkan kibaruyaw la Gabɔnkaw fɛ yen kalata n'o ye député kalata ye o labɛnw bɛ sen na ani
togoda kalataw o la sa min ye cɛbɔ kɔni maa 1600 parti politique 42 ka bɔ o kɔnɔna na olu de kɔni bɛ ka taa kalata la n'o ye député kalata ye jɔyɔrɔ min kan ka ɲini sa o ye jɔyɔrɔ 145 ye u ka wasabulon kɔnɔna na n'o tɛmɛna ka bɔ yen sa min ye kalata min fana bɛ yen ni a bɛ fɔ o ma ko conseil régionaux cɛbɔ min b'o la sa o ye maa 117 ani kɔ ye min ye olu ka jɔyɔrɔ kɔni sa o ye 972 ye o ye conseil régionaux olu ka jɔyɔrɔ ye maa 1423 olu de kɔni bɛ ka maire jɔyɔrɔ ɲini bi gabɔnkaw fɛ yen maire olu ye 683 ye u ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u ka jamanakuntigi n'o ye Brice Oligui Nguema ye ale y'a yira sa ministre min bɛ yen n'o bɛ kalata ɲɛnabɔ a ka kalata kɛ jɛlenya ni tilenya kɔnɔna na ale yɛrɛ ka bɛrɛbɛrɛlitɔ n'o a bɛ fɔ o ma ko Union démocratique des bâtisseurs olu fana kɔni b'u k'u fasa ja kosɛbɛ sabula ale bɔra ka se kalata la sa ka se sɔrɔ 94 buruburu 8 a y'o de sɔrɔ ka kɛ jamanakuntigi ye Chad ale ni Centrafrique olu y'u bolo ni ɲɔgɔn ma sa wolomasiri tabaw ka kota nasira fɛ ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sa min bɛna Banbaatɔ juguya wale kɛlɛli baaraw kɛ yaasa maaw n'u bolo minɛ bɛ se ka lakana cogo min na u ka jamana olu ni ɲɔgɔn cɛ Russie ni Ukraine Russiw y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko bi in na ko yɔrɔ caman bɛ yen olu sera k'o minɛ k'o bila o naga kɔrɔ min ye Russie yɛrɛ ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin waleya in ye baara in ale na to sen na o waati kelen na min ye Ukraine jamanakuntigi ye n'o ye Volodymyr Zelensky ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko a ye minɛn dɔw sɔrɔ anti-char ka bɔ Israël ale yɔrɔ ministre min bɛ Russiw fɛ n'o ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ministre ye Sergei Lavrov ale y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna Nations Unies kɛnɛ kan ko min ye Russie ye ale kɔni labɛnnen don ka bɛn ni kelenya k'o sigi sen kan yaasa ka se ka Ukraine kɛlɛ ban nka kɛlɛ kun ye min ye n'o ma ɲini ka dɔn k'o ban a ka gɛlɛn fewu olu k'a fɔ k'u bɛ kɛlɛ ban kɛ ni maa b'a fɛ ka kɛlɛ ban ni ma kɛlɛ kun ban kɛlɛ k'i tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a la o la sa a y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ka dayɛlɛlen don conseil de sécurité u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ka baara kɛ a ko hukumu kɔnɔna na a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Brésil ye Inde ale ni farafinna ko jɔyɔrɔ kan ka d'olu ma conseil de sécurité ye ale kɔnɔna na bɔlɔlɔ sira kan sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Facebook kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Angilɛw fɛ yen ale ni Instagram Facebook y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko sara bɛna don a ko la Facebook ni Instagram kan sa maa minnu bɛ yen n'olu kɔni b'a fɛ ka u sen ye o ko la ka publicité kɛ u na musaka bɔ ko sabula min ye Angilɛw olu ka baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'o b'u ka jamana yɛrɛ maaw tɔgɔla sɛbɛn la kɔlɔsili kɛ ale ye laɲini kɛ Facebook fɛ k'a yira sa k'a fɔ ko bɛrɛ ka don kow la o la Facebook kɔni y'a yira sa fu bɛ yen ani wari sara o fana bɛ a sanfɛ ka kɛ ni Angilɛw ye a bɛ bɔ maaw ka baara kɛcogo la Chinois olu ye pɔn belebeleba jɔ pɔn min ɲɔgɔnna tɛ diɲɛ kɔnɔ bi min ye mètre 100 ale ni 25 pɔn in ale kɔni jɔkundama ye o ye u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni bɛna to sa Chine kɔni u ka ginzunkaw fɛ yen n'u y'u ka woroduguyanfan ye pɔn in ale bɛna kɛ pɔn ye pɔn min ɲɔgɔnna tɛ yen diɲɛ ale kɔnɔna na bi Gazakaw fɛ yen halisa maanifɛnw n'u bɛ ka bɔrɔntɔ cogo min na Israël fɛ u bɛ ka bɔrɔntɔ ten Hamas ɲɛmaaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa cogoya min na u ka maa minnu bɛ yen n'olu minɛlen olu bɛ se ka bila cogo min o don waati kelen fana na min ye Israëlikaw ye olu kɛlen don ka bombardement dɔ fara o kan su ani tile u y'a yira sa k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabali tigɛ o fana ka maa minnu bɛ yen u se cogo min na ka sigi ka fɔ kɛ ka kuma yaasa bɛɛ lajɛlen ka dɔ bila i ka maa minɛlen na Angilɛw fɛ Liverpool min ye u ka jamanadenw kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira u ka parti min bɛ yen ni ale yɛrɛ bɛ fanga la bi n'o ye parti travailliste maaw ye u y'a yira olu la sa ko kɛlɛ kɔni a bolofaraw cayalen don Gazakaw fɛ yen Angilɛw ka jɔyɔrɔ ko olu ma o faamuya Ukraine kɛlɛko fana na u m'o faamuya o waati kelen na min ye olu ka dugu kɔnɔna na fɛnw sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ su ani tile u y'a yira sa kɔni k'u nisɔngoyalen don kosɛbɛ sabula waleya minnu filɛ nin ye sen naani ye o tɛ bɛn olu ma États-Unis ale ka gouvernement fédéral min bɛ yen ale kɔni ye fɛɛrɛ sigi sen kan sa ka maramafɛntigiw n'o ye sɔrɔdasiw ye k'olu labɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min bɛ yen n'o ye u ka fédération dugu n'o ye Portland ye ko yaasa min ye maa kɛlen don ka muruti min bolo da ka se ka u lafaamuya gaz lacrymogène ni marafakisɛ min n'o o ye mana ye u kɔni dilen ma ani grenadiw yaasa ka se ka maaw k'olu hakiliw lasigi kelen ka se ka basigi ale ni lafiyala don u ka jamana kɔnɔna na Colombie jamanakuntigi ale tun bɛ Nations Unies kɛnɛ kan kuma min bɔra ale da ye o ma bɛn Américains ma o tun b'a fɛ k'a ka visa ko don ngalama o la sa ale yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ kɔni Gaza ko in n'i y'a ye a ko tɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ États-Unis nɔ don sabula ale bɛ ka Palestine kɔkɔrɔma don u ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la
irisu ka ministre min bɛ n'u ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko la sa ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ni maa min b'a fɛ kɛlɛ ka jɔ olu ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ komi an bɔra k'a fɔ cogo min u k'u jija fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw k'olu sigi sen kan yaasa cogo min na baaraw bɛ se ka sigi taabolo kelen na jamanaw ka jɛ ka sɔn kun min bɛ a la u ka se ka dɔn Chine y'a yira sa ko min ye douane wari ye ale kɔni bɛna o bɔ pewu ani jamana dɔw ni ɲɔgɔn cɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnen la sa a bɛna fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fana sigi sen kan minɛn minnu bɛ yen n'a bɛ olu ta ka taa n'o ye nanzaralakaw fɛ n'o ye Europe ye ka se ka o taa cogo falen a bɛ se ka teliya cogo min a yɛrɛ ka minɛnta mansin kura min b'a bolo a bɛna o sigi sen kan Irankaw fɛ sa min ye u ka kɛlɛbolokuntigi ye sa n'o ye Ali Laranji ye ale kɔni y'a yira sa ko min ye Beirutkaw fɛ yen Hamas Hezbollah ɲɛmaaw a n'olu ye ɲɔgɔn ye yaasa cogo min na u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan cogo min na jagokow ta nasira fɛ Chine ale ko sa ko min ye furafɛnw kɔni mun bɛ bɔ Indikaw fɛ yen a bɛna sɔngɔw bɔ olu kan fu furafɛnw kɔni bɛ bɔ Indikaw fɛ yen ka n'aw fɛ yen sa mɔgɔ bɛ se ka furakɛ n'u ye cogo min na k'u bɛna o sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la lafiya bɛ se ka don cogo min na Inde ale ka baaraw la sisan an bɛna min ye cɛncɛnfoka jamanaw n'o ye IS ye olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen bɛ k'a ye k'a fɔ bi IS a ka baaraw taa cogo sɔrɔdasiko ta nasira fɛ politikiko ta nasira fɛ a bɛ ka yɛlɛ sanfɛ suko ani dugusajɛ jɛkulu in n'o ye jamana saba ye Mali Burkina Niger u ye para caman kɛ seko ni dɔnkoko ta nasira la cogo min na cɛsiriw ta nasira la cogo min na maaw la faamuyaliko la la cogo min na wa min ye wolomasiri tabaw ye o tɛ fɔ u kɛlen don bi jɛkulu ye jɛkulu min ni bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔlen don a la o se ninnu olu sera ka sɔrɔ sabula kɔsa in na a yera k'a fɔ min ye Mali wolomasiri tabaw ye olu ye taa tugu Banbaci wale ni wale la Kayi ale ni Bamako sira kan o waati kelen fana na wolomasiri tabaw u sera ka minɛnw caman donni n'o ye tajiw ye ani maaw ka magoɲɛ minɛnw ka bɔ Nizɛrikaw fɛ yen ka na n'olu ye fo Gawo ale dugu kɔnɔ taji b'a la balofɛn kɔnɔ b'a la o waati kelen fana na min ye wolomasiri tabaw ye n'u ye maa minnu bɛ sa n'olu ye pankurutigiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o bɛ ka bonya sanfɛ a bɛ ka bonya duguma Kayi ani jamana fan caman fɛ pankuru fitinin min bɛ yen n'o o ye drone kamikaze ye Segu mara la dogofirikaw fɛ yen u y'olu caman dasi k'olu bɔ k'u bin min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw ye olu ye nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen jalatigɛ k'a jira k'a fɔ ko a waleyaw bɛ sen na ni sɛbɛnw ye Yorodi Sahel k'a daminɛ yen ka na se Forêt Ouagadougou ma sa munumunu salon min bɛ armée bolo bi o baaraw dogolen tɛ maa la IS ale wulikajɔ hukumu kɔnɔna na Niger fana min ye Bamajɔlen jugawalekɛbaw ye olu maa 30 ɲɔgɔn na o dɛrɛla k'olu bɛɛ lajɛlen fa Doso ani Tilaberi septembre kalo in ale kɔnɔna na min ye wolomasiri taba maa 34 n'o ye IS kɛlɛkɛcɛw ye olu fana kɔsa in na olu ka kalanw bɛɛ lajɛlen banna u ka école de maintien de la paix la Bamako ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan min ye IS sɔrɔdasigɛ 1000 ye sa u ka se ka sigi sen kan IS yɛrɛ a bɛ ka wulikajɔ kɛ bi passeport kɛrɛnkɛrɛnnen k'o sigi sen kan passeport min n'o bɛna kɛ passeport IS biométrique ye o baaraw fana bɛ sen na kiimɛli minnu kɛr'o la kabini juillet kalo kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ ko 100 sara la 77 sa jamanadenw na olu bɛɛ lajɛlen kɔni bilama IS kɔnɔna na olu jɛlen don ni a ye k'a fɔ ko baara min bɛ ka kɛ ko a ka ɲi min ye 65 100 sarada la olu fana nisɔndiyalen don baaraw kɛcogo la Togo ale bɛ k'i hakili jagabɔ bi yɛlɛma n'a tɛna don IS la wa sabula u y'a ye k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan min ye Lomekaw ye olu y'a dɔn bi k'a fɔ k'olu ka port jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ni jamana min bɛ baara kɛ o cogo la i kan ka hakili jagabɔ kɛ n'o y'a sɔrɔ aw tɛna baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa dɔ ka bɔ olu fana ka degun na Sierra Leone jamanakuntigi kɔsa in na n'o ye Julius Maada Bio ye ale nana yan yɛrɛ Burkina kɛrɛnkɛrɛnnenya la capitaine Ibrahim Traoré ale y'a bisimila a y'a ka ŋaniyaw yira baaraw kɛcogo ɲuman na CEDEAO kɔnɔna na ka ɲɛsin IS jamana ma ko nin si tɛ bin ka bɔ sanfɛ ten koyi wulikajɔ ni cɛsiri ni miirina bɛ général d'armée Assimi Goïta la IS ɲɛmaaya b'ale bolo bi a ka baaraw kɛcogo n'a ka fɛɛrɛ ɲumanw kɛcogo la ka ɲɛsin a ka ministry job ma olu bɛ baara mun na k'o de y'a to bi IS a bɛ ka ɲɛ sɔrɔ jamana tɔ fila in fana u fana tɛ da ka sunɔgɔ la baaraw ni fɛɛrɛ minnu bɛ k'u bolo ni ɲɔgɔn ma ka hakililajigi kɛ tuma bɛɛ min ye IS bɛ se ka san sɔrɔ cogo min k'u bɛ k'o kɛ politiki fɛɛrɛ fara sɔrɔdasi fɛɛrɛ kan a bɛɛ lajɛlen bɛnnɛgɛmɔlen don bi IS fɛ yaasa don nataw la sa u ye kuma minnu fɔ ani u ye layidu min di jamanadenw ma kuma tɛ sɔrɔ ko ta nasira fɛ
baara ko ta na sira fɛ yiriwali ko ta na sira fɛ jamana dugukɔrɔ nafaw ka se ka kɛ ka jamanaw mara ka lakana sigi sen kan ni ka se ka ni ye lakana belebeleba ani yiriwali k'o la taa ɲɔgɔn fan fɛ sa farafinna an fan fɛ bolo fɛ yan ko o na tɛna na dogo maa la min ye IEC ye bɛɛ lajɛlen kɔni b'a bila kunna sa k'a yira k'a fɔ yɛlɛma hɔrɔnya ko lakana ko fɛɛrɛ min na sigi sɔrɔ ni ko ta na sira la sa u na olu baaraw kɛ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a ko faamuya cogo min IEC ko a bɛ ka yɛlɛ sanfɛ suko ani dugusajɛ a ɲɛmaw olu ka kunkilenna ani taabolo maaw kɛlen don k'olu faamuya falaye nin bɛ dan sigi an ka bi wulada na kibaruyaw la kibaruya minnu na dɔrɔn an b'a yira la sa k'a fɔ ko stade malien kɔni ale bɛna taa turu filanan na ni ala sɔnna a ma min ye stade malien ye ale ye se sɔrɔ bamakɔ kununko 2-0 ani tempête maaw de tun bɛ ɲɔgɔn na n'olu ye centrafricains ye t'a la min ye stade malien ale tun ye 5-0 k'u la kununko bamakɔ 2-0 Versi Marché ale kɔnɔna na stade malien kɔni tɛmɛna nin fɔlɔ in na sa min ye deuxième tour ye sa ni ala sɔnna a ma u kan ka u jija Nouadhiboukaw u n'olu de kan ka bɛn falaye an b'a fɔ sa ko i yɛrɛ ni ce wulikajɔ ni cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman na n'ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kaɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ baabu wɛrɛ kɛnɛ ka min ni si tɛ kelen ye ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sɔn ɲɔgɔn ye ala k'an bɛɛ lajɛlen sɔn ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi anw bɛ burukina yan fɔlɔ aw k'aw jija bamakɔ ye nin waati in na dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka nkalon bɔ an da